An bɛ jamanaden cɛ ni muso ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye an sigilen tuguni an ka kunnafoniw fo ka taa bila a bɛ analyse minnu fɛnɛ kɛ min bɛ tali kɛ ayiwa gɛlɛya ni ayiwa kunnafoni minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la an b'an da don olu la bamanankan na ka se ka walawala min b'a to jamanadenw olu na se ka faamuya sɔrɔ bi an ka min ye walawalali o bɛna se kɛrɛnkɛrɛnnenya la code minier min n'a taara mali kɔnɔ ka bɛn ni uti kalo san 2023 walima san 2023 waati ye donc o code minier kura min n'a taara jamana marabaa minnu bɛ an kunna ni o ɲɛmaaba o de ye ayiwa général Assimi Goïta son excellence Assimi Goïta donc olu ye sariya min ta i b'a ye k'a fɔ mini ta sira fɛ a sariya i b'a ye a kun donna ni gɛlɛya dɔ ye gɛlɛya jumɛn o de kɛra sababu ye société caman bɛ yen nɔ ni olu ye entreprise minière ye olu kɔni kun y'u ka baara kɔni fɛnɛ jɔ donc o min ni o kɛra minisiri ka laseli min n'a kɛra tɛnɛndon laseli b'a jira k'a fɔ ko société saba olu kɔni ils sont revenus sur leur meilleur sentiment ou encore sur leur meilleure décision ni o de ye ka segin k'u ka baara ninnu ka se ka u nun don alors a bɛ kɛ ni mali ka code minier kura min ni ale taara san 2023 o kɔnɔna la société saba o ye société min ni a bɛ wele Somika SA ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fabula Gold ale ni Bagama Minik donc ninnu société saba olu de sɔnna bi minisiri ka lase la donc ka segin ka sɔn ka baara kɛ ni mali ka code minier kura in yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye donc an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Somika SA ale ye société ale kɔni ale baaraw ma daminɛ fɔlɔ donc c'est en construction donc u ka ɲɛmaa ka fɔ la donc kalo 6 nin kɔfɛ société kɔni ka construction olu kɔni bɛ daminɛ ka ban mais mun ye production ye donc u bɛ t'i jɔ fɔ san 1 ani kalo 6 ɲɔgɔnna si la donc u bɛ sɔrɔ ka production kɔni daminɛ mais o n'a ta o ta olu kɔni sɔnna ka kɔdi kura in ka se ka u tɛgɛnɔ k'u bila la ka sɔn a hakilina ni a laɲiniw ma maintenant min bɛ tali kɛ Fabula Gold ale ni Bagami Minik la olu déjà olu sont comment on appelle en activité donc n'i y'a jateminɛ olu ka bɔta anw ka jamana kɔnɔ mɛ sɔrɔ a la jamana ka nafa ye mun ye a la donc code minier kura in donc ale de bɛna ka na n'i y'a jateminɛ ka se ka o fɛsɛfɛsɛ nka minisiri ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka sɔn a ma détail fɛnɛ tɛ a kɔnɔ détail min bɛ a protocole d'accord in ka se k'a to jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a détail bɛɛ kalama donc olu fɛnɛ de bɛna kɛ misali ye an bɛna an da don minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye bari diyagoya don code minier kura min taara alors entreprise minière mun sɔnna ka baara kɛ ni o code minier kura ye donc i b'a ye k'a fɔ u sɔnna kun jumɛn na jamana ka nafa jumɛn bɛna sɔrɔ a la alors hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya fɛnɛ bɛ a kɔnɔna la donc c'est très normal an ka jamanadenw ko olu labɔ olu fɛnɛ kalama o de ye an sigikun ye an bɛ taa an bɛna sɔrɔ kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ nin ye an sigilen an bɛna don an ka walawalaliw kɔnɔna la halisa an bɛ mali ka code minier kura min ni o taara bi an bɛ waati min na ka bɛn ni tɛnɛndon ye minisiri ye laseli min kɛ o laseli kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ société saba bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni olu kɔni sɔnna ka baara kɛ ni code minier kura in ye tout d'abord u sɔnna mais code minier kura in an y'a fɔ a bɛna mali ye jamana ye jamana min ni a bɛ a ka souveraineté ni o ye a ka yɛrɛya ye donc pour que i ka se ka k'i yɛrɛ ye donc i ka se ka sigi i yɛrɛ ma diyagoya de don a y'o fɔ e yɛrɛ i ka partenariat fɛn fɛn bɛ yen nɔ fo e yɛrɛ ka se ka i da don yɔrɔ sɔrɔ a la fo e ka se ka a contrôle bɛɛ ka se ka kɛ e bolo donc ni olu ma kɛ an tɛ se k'a fɔ ko e ka souveraineté yɛrɛ a b'i bolo donc dans un premier temps souveraineté i b'a ye k'a fɔ elle est exogène n'an ko exogène société minnu bɛ na i fɛ yen n'u ka baaraw ye donc u kan ka na kɛ ni contrat kɔnɔna la contrat min n'a bɛ ka jamana dɛmɛ n'a bɛ ka jamana fɛnɛ arranger donc diyagoya de don a kan ka k'o ye i n'a komi an y'a fɔ société saba min yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔnna donc mali ka code minier kura in a bɛna kɛ sababu ye mali ɲɔyɔrɔ ta bɛna kɛ mun ye ni sanu ninnu bɔra a bɛna dɔ fara o yanga kan dɔ farala o yanga kan o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ donc impôt minnu fɛnɛ bɛ sɔrɔ a kɔfɛ donc o ni mali ka sɔrɔ ta in yɛrɛ fɛnɛ tɛ kelen parce que o ye sariya ye sariya min fɛnɛ établilen don donc o fɛnɛ o fanga o bɛna bonya donc n'o o fɛnɛ fanga bonya
donc a bɛɛ bɛ bila hukumu min kɔnɔna la o de ye halisa jamana ka souveraineté ka se ka o kolo ka se ka o yɛrɛ kɔni ko o fɛnɛ fanga bonya donc an b'a ye k'a fɔ o kama code minier kura in o hakilina o de kɔni fɛnɛ taara c'est pourquoi i b'a ye hali an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka discours la u b'a yira k'a fɔ maa min tɛ sɔn olu ka ni kunkilenna ninnu ma donc ka baara kɛ ni jamana ka hakilinaw ye donc k'a t'a kun bɔ i kana mali la pour que ka se ka partenariat kɔni fɛnɛ ɲini mali yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ donc an y'a fɔ laɲini fɔlɔfɔlɔ min bɛ nin baara la o de ye ka se ka jamana ka yɛrɛya ka se ka o fanga bonya a kɛra jamana fan o fan kɔnɔna ye donc n'an bɔra yen jamana ka yɛrɛya mana segin ma i b'a ye k'a fɔ nin baara min bɛna kɛ avantage dɔw olu kɔni diyagoya de don olu yɛrɛ kɔni b'a la donc avantage min ni an bɛ se k'o sɔrɔ a la an y'a fɔ jamana ka sɔrɔta o fanga bɛ bonya donc a bɛ kɛ sababu ye alors jamana relance économique fɛnɛ bɛ na donc o wari minnu bɛ se ka sɔrɔ secteur wɛrɛw bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na donc o bɛ se ka injecter olu la n'o injecter olu la toujours a bɛ na jamana ka souveraineté a bɛna ka na o de fanga bonya a bɛna ka na o de kɔni ko o kolo don donc an bɛ maaw ladɔnna fɛnɛ min ye sanubɔ wɛrɛ seginni an ma walima an ka kelen ko ka pariba sɔrɔ olu la donc une augmentation du part comment on appelle de l'état malien donc o t'a yira k'a fɔ ko forcément jamana ye a ka souveraineté de sɔrɔ parce que sanubɔ yɔrɔ ninnu donc an y'a fɔ tɛmɛnenw na donc dugu jukɔrɔ nafolo a fɛn min don c'est sûr que hali ni an m'an sigi n'a banni ye dans un délai très bref mais quelque chose quand même fɛn dɔ don an k'a bila an kun na a janyara a surunyara a bɛna ban donc n'o banna don min na ça veut dire que souveraineté fɛnɛ de banna wa donc o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ sɔrɔ minnu bɛ kɛ nin yɔrɔ ninnu na o sɔrɔ ninnu kan ka sɔrɔ injecter secteur wɛrɛw la secteur minnu ni olu bɛ se ka kɛ pourvoyeur d'emploi ye donc min b'a to jamana bɛ a ka yɛrɛya ka se ka o sinsin cogoya min na ka se ka o kolo yɛrɛ ka se ka o fɛnɛ don donc c'est pour dire tout simplement ni code minier kura in avantage caman bɛ a la ka ɲɛsin an ka jamana ma mais an b'an kɔlɔsi fɛnɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ dɔw fɛnɛ lase jamana ma i n'a komi an ye mun fɔ donc sanubɔ a bɛ sɔrɔ dɔ sabati mais an t'a ye k'a fɔ k'a bɛ jamana bɔ a bɛ se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ mais an t'a ye k'a fɔ an ma deli k'a ye k'a fɔ ko a ye jamana dɔ bɔ nɔgɔ la k'a ye jamana dɔ kɛ fɛn ye bari c'est comme tɔgɔ di n t'a dɔn n b'a fɔ ma jikan boli de don quoi donc n'i ye min boli bi alors sini siga foyi t'a la i bɛ tila ka segin ka na o ɲɔgɔn kelen de boli bari anw bɛ an ka dugukolo min n'an bɛ taa profondeur yɛrɛ la ka ani avec les produits chimiques autres là donc a bɛ nafa min lase an ma sisan donc an ka da la k'a fɔ a bɛ se ka o gɛlɛya fɛnɛ lase an ma don jan natɔ yɛrɛ fɛnɛ la donc ni o gɛlɛyaw nana waati min na an bɛ se k'a bila an kunna wari min sɔrɔla a la o wari kelen de bɛ tila ka injecter pour que ka se ka o gɛlɛya ninnu k'olu fɛnɛ mada mais yanni o cɛ donc projet de développement donc an bɛ se k'olu prévoir minnu b'a to hali don min na ni gɛlɛya in nana an bɛ se ka a circoncis ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la très rapidement donc o bɛ se ka kɛ avantage dɔ ye maintenant nin code minier kura in fɛnɛ kɔnɔna la siga foyi t'a la gɛlɛya minnu bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ bari anw ka jamana ye anw mago de bɛ maaw la an mago bɛ maaw la hali n'an mago tɛ bɛɛ la mais an kɔni mago bɛ mɔgɔw de la pour que ka an dɛmɛ an n'u ka jɛ k'an ka jamana baara pour que jamana ka se ka développer misali suruma ye min ye on a aujourd'hui un partenariat avec la Russie avec la Chine donc avec d'autres pays parce que o yɛrɛ fɔra hali an ka discours la le Mali veut diversifier voilà ses partenariats donc kana fɔ Mali kana tɛ gulon jamana kelen na mais on va diversifier alors notre ou encore nos partenaires donc pour que pour que jamana ka se ka nafa sɔrɔ a la jamanadenw ka se ka nafa sɔrɔ a la aujourd'hui risque min bɛ se ka sɔrɔ nin na nin code minier kura min talen filɛ en tout cas ce n'est pas vraiment c'est controversé par qui i b'a ye société minière ninnu donc a bɛ ka olu bolo ni olu nana baara kɛ ni nin code minier kura in ye a bɛna kɛ sababu ye olu ka sɔrɔta o bɛna dɔgɔya donc n'o olu ka sɔrɔta bɛna dɔgɔya u ka entreprise bɛ bila risque la n'u ka entreprise bila risque la donc olu tɛ se ka engagement foyi ta k'a fɔ k'u fɛnɛ bɛna ka na Mali kɔnɔ pour que ka se k'a fɔ k'u bɛna sanu baara ni fɛn kɛ donc ça peut i n'a fɔ n y'a fɔ cogoya min na ça peut restreindre
alors l'engagement au fana bɔlen kɔfɛ ça peut même mettre un frein, ça peut réduire alors un partenaire minnu bɛ se ka na an ka sous-sol ninnu ka se k'olu exploiter donc a bɛ o limiter wa a b'a to dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ siran donc o bɛ se ka kɛ conséquence dɔ ye donc o la ça veut dire que jamana yɛrɛ de kan k'i labɛn sisan pour que k'u conséquence in datugu jamana yɛrɛ de kan k'i labɛn donc ka a minɛnw ɲini déjà ka mɔgɔw ɲini o tɛ taa ni formation tɛ donc ka tila ka minɛnw fɛnɛ ɲini o tɛ taa ni wari yɛrɛ fɛnɛ tɛ donc ka sɔrɔ ka site ninnu déterminer kɔfɛ comme déjà avec la Russie donc dans peu de temps les sites miniers seront cartographiés alors an bɛ se ka yɔrɔ jumɛn exploiter an yɛrɛ ye donc pour que k'an ka sɔrɔ ni fɛnw bɔ a la k'an ka siniɲɛsigiw fɛnɛ labɛn a la donc o kɔni o bɛɛ fɛnɛ hakilina dɔ ye minnu bɛ se ka taa mais c'est sûr quand même que a conséquence anw bɛ se ka mun fɔ a la o ye nin ye mais aujourd'hui on peut le dire en haute et intelligible voix nafa min bɛ a la bi donc o ka bon ni a tɔɔrɔ ye bari a bɛna kɛ sababu ye an ka yɛrɛya o bɛ sinsin anw bɛna bonya n'o ye i n'a fɔ komi Patrice Talon Benin président a ka dire discours la n'i ye a lamɛn donc c'est comme jamana minnu ma sɔn halisa u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ma ka discours ne kɔni b'a bila o minɛn kɔnɔna la dɔɔni parce que ale y'a yira k'a fɔ souveraineté bɛ taa ni fɛn bɛɛ de donc i ye maa minnu gɛn n'a fɔra k'i bɛ tila ka wari minɛ olu la ko o tɛ souveraineté yɛrɛ kɔni fɛnɛ walima i ka tila ka olu bolofɛnw minɛ donc il a parlé dans un peu dans ce contexte là mais aujourd'hui donc Mali b'a fɛ ka i sɔbɔ nin bɛɛ de la donc o tɛ se ka ɲa fiyewu donc fo an ko fɛn dɔw développer n'o ye kalan ale ni ka se ka matériel sɔrɔ an yɛrɛ ye minnu bɛ se k'a to donc dugu jukɔrɔ nafolo min b'an fɛ yen an yɛrɛ bɛ se ka extrait donc ani projet de société projet de développement minnu bɛ an yɛrɛ fɛ yen an yɛrɛ bɛ se ka engager a la donc pour que alors an yɛrɛ ka kan an ka levier de développement diɲɛ kɔfɛ fiyewu ka na e fadugu dilan ka tɛmɛ e yɛrɛ kan donc e de ka wuli ka jɔ donc o de bɛ se k'e fadugu dilan parce que e de b'i ka tɔɔrɔ dɔn e de b'i ka degun dɔn hali n'i ye jamana in ta k'a lajɛ an ka projet de décentralisation a bɛ o de ko fɔ donc c'est pour que depuis la base gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ an k'olu ta ka yɛlɛ n'a ye fɔ sommet la donc n'i y'a jateminɛ o kuma ni exemple yɛrɛ dɔrɔn b'a yira k'a fɔ maa si tɛ se ka maa fadugu dilan ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ne bɛ Bamako yan nɔ bi Bamako gɛlɛya siga foyi t'a la Kayi tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ ne kan parce que ne de b'a la diɲɛ don o don donc maintenant ne bɛ n ka gɛlɛya lase donc a kan ka se yɔrɔ min a bɛ lase Kayi fɛnɛ b'a ta lase a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan donc a bɛna kɛ projet ba kelen jamana bɛ se ka minnu ta ka minnu baara donc voilà un peu an bɛ se ka minnu fɔ ni code kura min kɔni taara aujourd'hui entreprise saba kɔni sɔnna o saba ka sɔn donc o b'a yira k'a fɔ hali ni c'est à dire code kura in comme on le dit texte bɛ k'a fɔ ko c'est un code controversé mais malgré ni saba in sɔnna ka accepter ka baara kɛ ni a kɔnɔna ye donc i b'a ye k'a fɔ nin code kura yɛrɛ fɛnɛ la an y'a ye Mali ka part min bɛna bonya donc a bɛna kɛ sababu ye hali baara caman a bɛn'o dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la donc c'est pour dire tout simplement gɛlɛya min b'a la o de ye a bɛ se k'an ka partenaires limiter mais an bɛ se ka o gɛlɛya k'o datugu donc ni an yɛrɛ sɔnna baara ma donc ça ce sont des petits détails que on avait vraiment ka ɲɛfɔ an ka filɛbaw bɛɛ lajɛlen an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn ala ka juma hɛrɛ caya wasalam